Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jakite, an bɛ fɔlɔ ka Ala fo, ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn. Bi ni Ala sɔnna ka bɛn tubabukalo tile 26 san kalo sabanan san 2024, ka bɛn sunkalo belebeleba a tile 16 ka bɛn o ma. An bɛ Fukan buguda la Doyila mara la yan. Wulada in na an fara bɛ ɲɔgɔn kan Ala ka latigɛ de kɔrɔ. Ala ka kuranɛ aya min Ala ko ko kullu nafsin zaikatul maut, ne Ala ye ni o ni da a bɛɛ bɛ saya nɛgɛ nɛgɛ. O aya in o de nana an ka so yan bi ka na jɔ an denkɛ kan, n'o ye Cheikh Abdul Kadir Jilani tɔgɔma ye, Bagdad alimami tɔgɔma. Dabama ka wele y'a sɔrɔ bi n'o ye saya ye. Ɲɛnamaya ye kabako de ye. Nin bɛ aw waju, a bɛ ne yɛrɛ waju. Ne y'a fɔ an ɲɛna n ko anw ka ɲɛnamaya ko banna, an y'an ka fɛn bɛɛ to Ala bolo. Wa Ala sɔnna a y'an ka fɛn bɛɛ minɛ k'a bɛɛ tiɲɛ, wa an jɛnna n'a bɛɛ ye. Den kelen tɛ n bolo yan 10 ni kɔ la min delila ka wolo ɲɛna, a bɛɛ wolola ka n don Ala ka diinɛ ɲɛfɔyɔrɔ la. Wa Ala bɛ ka n ka n denw faa ka n don diinɛ ɲɛfɔyɔrɔ la. Ne sigilen wajulikɛyɔrɔ la bi ni nin fini kelen ye ɲamakɔrɔ, ne welela ko Bukadari fatura. Bon, ni minnu bɛ yen u bɛ kɛnɛ kan yan, n m'a fɔ mɔgɔ si ye n ko mɔgɔ fatura. N ye n ka wajuli kɛ fo ka taa n ka ɛri dafa. Ɛri dafara, n ye sira ɲini, hali n m'a f'u ye n ko mɔgɔ fatura. An bɔlen yen sisan, an sɔrɔla ka ɲɛsin yan, an sɔrɔla k'a f'u ye sira fɛ. N ko bɔn, n ko Ala fɔra n ko koyi, n ko an denkɛ fatura n'o ye Seko Bukadari ye. A kɛra min kɛ, an balimakɛ tun bɛ mobili boli de la, n'o fɔma ye. Ne de ye mobili minɛ a bolo. Ni mobili kuma minɛ, a kuma in bilen fiyewu. Bon, ne ni mɔgɔ minnu don, kulokan yɛrɛ kɛra sisan ka mobili kɔnɔna fa tɛp fo k'a kɛ komi ko wɛrɛ kɛra. Mɛ k'a fɔ an ɲɛna dɔrɔn, nin ye wajuli koba de ye. Ala de y'an da ko a b'an fa. Wa an minnu ko an bɛ Ala fɛ, n bɛ Ala fɛ bɛ dɔn ni mun ye? A bɛ dɔn n'i ka baara de ye. Bon, ni maa min bɛ Ala fɛ ka tɛmɛ min kan, o ka tɔɔrɔ ka bɔ dɔ in da ye. An bɛɛ tugu bɛ kira min kɔ, a den bɛɛ sara fɔ kelen. Ale yɛrɛ bolo de y'a den bɛɛ don dingɛ na. Bon, a tɔ tora den kelen ye. Mahamadu de tɔgɔ de bɛ ka diɲɛ lamini bi. Dɛsɛya ma bali dɛ. O tuma dɛsɛya ninnu ye k'an yɛrɛ lajɛ. N'a ko a bɛ Ala fɛ, fo an k'a lajɛ. Ni lajara bɛ dɔw ye, mun bɛ ko Ala. N'o tɛ ne bɔra Doyila fɛn tɛ den la. Bi tilegan in na, o ne wele ko a fari kalayara. N ko bɔn, a ye taa dɔgɔtɔrɔso la. U ka taa wari minɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la. O kɛra bannen ye. Mɛ k'a fɔ dɔrɔn ni waati kɔni sera, foyi tɛ yen. Mɛ aw bɛɛ kan ka limaniya de sɔrɔ k'a fɔ ko saya ye Ala de ta ye. Saya tɛ se ka bali, fɛɛrɛ tɛ maa bolo. O ni saya tɛ bali, Ala dun k'a bɛ kɛ. A ma maa fɔ, a ma dɔ fɔ, a ma waati fɔ. Min ta kɛra don min cogo min na, o y'o kɛ cogo de ye. O tuma an ka Ala fo, ka Ala barika da. An bɛ ka Ala min fɔ, n'o de b'an kɔnɔ. O tuma an ka jɛ ni lajarabi o ye. N'an bɔra yan sisan, n'i ye dɔ wɛrɛ mɛn k'o kɛra, ku ni o ye. Ala jɔn yɛrɛ de bɛ dɔn n'a ka baara ye. Ala jɔ bi dɔn n'a ka baara ye. Hali ni masa ye ko wɛrɛ kɛ ale la min tɛ nin ye, an b'a fara ɲɔgɔn kan k'a di Ala ma. Mɛ ne wolola don jumɛn sisan sisan, Ala ye Ala fani sera an kan ka musow di yan, ka denw di yan. O Ala kelen wulila kun ka u minɛ, o ni ce. N'an bɛ Ala fɛ dɔrɔn, an ka taa. Limaniya yɛrɛ de ye ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ k'a kun. Mɛ aw bɛ ka limaniya kɛ min ye, ni saya ye nin ka mɔgɔ sɔrɔ, aw b'a fɔ k'o ka limaniya. Mɛ n'a yɛrɛ e sɔrɔ don min, e limana ti ɲɔgɔn ye o don. O de ye kabako ye kuwa. N'i ko i bɛ Ala fɛ dɔrɔn, a to Ala bolo. Hɛrɛ mana na, Ala nɔ don. Ni tɔɔrɔ nana fana, o bɛ segin Ala de ma. N'o tɛ ni den ka saya ni maa kan ka degun, ne de kan ka degun ni bɛɛ ye. Aw la tɛ dɛ, ne yɛrɛ ka du bɛɛ bɛ kasi de la, mɛ ne de kan ka degun ka tɛmɛ bɛɛ kan. Parce que ne bɛ den in dɔn ni bɛɛ ye. I b'a faamu wa? N ye den in tɔgɔ da Cheikh Abdul Kadir Jilani de la, Bagdad alimami. Sirifikɛ min nana diinɛ ɲaaminen dayɛlɛ, n y'a tɔgɔ da o la. Mɛ nin den in, fɛn min bɛ ne ni den in cɛ, den b'a dɔn, mɔgɔ b'a dɔn. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ne ka so, gundo bɛ ne ni den in cɛ, bɛɛ b'a dɔn. Kabakolotigi min b'an kun na, n bɛ sun de la. Ala y'a yira ne yɛrɛ la ko dɔnkili dɔ bɛ yen, n'i y'o da tulo kɔrɔ ka fɛn o fɛn fɔ, Ala b'o kɛ n ye. Den min su filɛ a bolo yen, n'a ma dɔ fɔlɔ, Ala de y'a yira ne la ko dɔnkili dɔ bɛ yen, ni ne y'o fɔ den in tulo kɔrɔ ka fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ, Ala b'a di yan. Wa ne ka sokɔnɔmaa bɛɛ y'a seere, foyi ma gɛlɛya a wololen kɔfɛ n'i m'a minɛ k'a dɔnkili da tulo kɔrɔ. N'a bɛ da tuma dɔ, a b'i da wagafa daji bɛ bɔ tellement k'a bɛ k'a lamɛn. N'o banna dɔrɔn, ko mana kɛ ko o ko, u bɛ ɲɛnabɔ o yɔrɔnin bɛɛ. Bɛɛ b'o seereya ne ka so. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen dugukila fɛ, n'i ye mankan mɛn dɔnkili la dɔrɔn, ni ale don. Sufɛ n'i ye mankan mɛn dɔrɔn, n'ale don. N b'a minɛ de k'a tɔgɔ fɔ a tulo kɔrɔ. N ko kutubu Bagdadi ya Gawusu, waliyu kamalen, waliyu cɛba. O tuma an y'an jigi kɛ e ye Bukadari nin ko in na. O mana kɛ ko o ko, yɔrɔnin bɛɛ a bɛ ɲɛnabɔ. Allahu akbar. Ɔ ko ti kɛ ten dɛ. Ɔ mais ni a bangebaaw kɔni y'a ɲini an ma sa, hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ k'an cɛsiri k'an jija, fɛn tɛ tiɲɛ o. Bɛɛ bi sa. O tuma nin ye nin waati de ye. Fɔlɔ n bɛ fɔlɔ ka fugankaw fo, ka fugan dugutigi fo, ka fugan alimami fo, ka fugan jeunesse fo, k'an balakaw fo. O kɔfɛ duyelakaw bi fo, karisa taa n sigiɲɔgɔnkɛ n'o ye Burama ye, n b'a fo. Aa Burama yɛrɛ den fatura, a fɔra k'a ka ne wele ko den fatura. A ko tiɲɛ na ko ale tɛ se ka nin fɔ karamɔgɔ ye. I tɛ se k'o fɔ, i b'a dɔn min na a tɛ se k'a fɔ wa? Ni kuma bɛɛ ne ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye, kuma bɛɛ bɛ ne wele ko dɔ sara, i tɛ a to maa wɛrɛ ka nin fɔ. A ye crédit kɛ Isa de kun ko k'a fɔ, parce que ne tɛ so donc tɔɔrɔ tɔɔrɔ mana ne ko n ka so, ale de b'a jɔ n'a bɛɛ ye. Ni n nana an b'a ɲɛfɔ, bana b'o la, saya b'o la. O tuma ni n kɛra dɔwɛrɛ taalen ye kun, n'o tɛ ne bɔra Duyela yan kunun ka taa Bamakɔ, banni dama dama bɛ n bolo. N ka nin ɲɔgɔn dɔw fatura, n bɛ taa n sen jɔ ka foli kɛ, ani n ka nin ɲɔgɔn dɔw ye n tɔgɔma da, n bɛ taa n sen jɔ ka foli kɛ. N ka nin ɲɔgɔn dɔw ye den sɔrɔ, n bɛ taa n sen jɔ o la ka foli kɛ. N bɛ taa ɲɛ da Ayidara ɲɛda kan, an ka kuma ma olu min kan ka kɛ, an bɛ mun kɛ, ani tournée min tɛmɛna k'o kɔndara ni jaabi di. Ne yɛrɛ ye sɔrɔ 23 heures kɛ karamɔgɔ fɛ yen ka bɛn a kan k'a f'u ɲɛna ko su in na an bɛna taa an sigi, an bɛna kumaw ɲɛfɔ. Ɔ ka sɔrɔ ka wuli sisan ka sangafo daminɛ. Sangafo fɔlɔ kɛra an balimakɛ n'o ye Daramani Konate, ale fa ba Lasina Konate ka fatuli. O fatura sunkalo tile 12 ni wajuli k'ala don i la. Mais n taara n se jɔ olu ka so, n ko n bɛna foli kɛ. N sigilen tora dɔrɔn, Isa de ye n wele, n y'a mankan datugu k'a bila n gɛrɛ n kelen na pour que maa wɛrɛ kana mɛn. N ko n ko n y'a faamu, parce que n'i ye dugawu kɛ a bɛ dɔn k'a sara, bɛɛ bɛ k'a ɲini ka dɔn mun bɛ yen. N y'a kɛ komi foyi ma kɛ, k'o wajuli kɛ k'o ba pewu, ka dugawu kɛ, ka sɔrɔ ka sira ɲini n'olu ye. O tuma an sɔrɔla ka a ɲɛf'u ɲɛna sa, n ko banni kɛra yan. An bɛ an sigiɲɔgɔnkɛ fo n'o ye Burama ye. O kɔfɛ aw fɛn o fɛn y'a ka baara bila k'a yɛrɛ dɔgɔya ka na nin kɛnɛ kan yan, an b'aw fo. Mɔgɔ y'a nin de ye, mɔgɔ sogo tɛ dun, mɔgɔ kɛwale de ye tiɲɛ ye. A y'a jija a tugura cɛ min kɔ, ne ye Ali de ye, n bɛ Ala fɛ, Ala b'a dɔn. Wa ni jarabi fɛn o fɛn bɛ Ala bolo, a k'a kɛnɛ n jɛnen don ne n b'a fɛ o kan. Voilà, cɛ minnu bɛ Ala bato Ala yɛrɛ kama, o cɛ dɔ sigilen filɛ nin ye, parce que anw t'a bato k'a fɔ a yɛrɛ kan yɛrɛ. N'a ka d'a ye a k'a ka hɛrɛ bɛɛ datugu ne, n'a ka d'a ye a ka bɛɛ faga k'a to ten kelen ye ne, n'a ka d'a ye a ka n yɛrɛ faga yɛrɛ, n jɛnna n'a bɛɛ ye, n b'a fɛ o kan. N'i ye fɛn sɔrɔ o don, n'i ma fɛn sɔrɔ n kura n'a bɛɛ ye, ka jɛn n'a bɛɛ ye. Ala n tɛgɛ bɛ sanfɛ ka jarabi, n jɛnna n'a ye. Ala de ye nin fɔ koyi, Ala kira ye nin fɔ ko mumini ka jurumu, mumini ka gɛrɛ ɲɔgɔn Ala la, ko a b'i den dɔ faga, a b'i muso dɔ faga, a bɛ se k'i ka baara tiɲɛ, a bɛ se k'i bila bana jugu la, ka lajarabi dɔ da i kan k'i muso minɛ e la, o n'a ɲɔgɔnnaw. O tuma ni Ala ko a b'an lajarabi ni nin dɔ ye, n'an ko a donna a bɔra, o tuma e bɛ mɔgɔw kala mun na? A ka bon kunkolo ma kojugu. O tuma an karamɔgɔ minnu bɛ yan, an b'u fo k'u barikada, k'a ɲini an balimakɛ Usadu Burama fɛ, ale ka fara an kan, a ka an denkɛ su seli ni jama ye, o de ka di n ye. An bɛ dugawu kɛ fana nabaga bɛɛ ye, a k'a jija. Fugankaw n'a bɔra yen, a ye taa ɲɔgɔn minɛ, a ka yafa ɲɔgɔn ma, a ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, a ka yafa ɲɔgɔn ma. Adamadenya ye yafa ye, ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ de ye. Bɛnbaliya tɛ foyi de ɲa, mɔgɔ si t'i sa don dɔn. Nin cɛ nin wolola sisan, nin y'o bannen ye sisan. Ɔ o tuma e min bɛ yan, ne ko a ti ka na, a ti fɔ ma, n ti jɛn n'a ye, n ti yafa. Aa i ta don ma f'i ye fɔlɔ dɛ. O tuma a ye yafa ɲɔgɔn ma, a ka ɲumanya kɛ. N'an bɔra yan, komi bɛɛ kunkololen sulen tɛ nin ye sa ko den sara, ɔ n'i bɔra yan t'i jogo suli. Mais ni sudo banna ka ban, o ka k'a bannen, muso ka taa ta da cɛ kan, cɛ ka t'i jigin muso fila ni ɲɔgɔn cɛ, den ka taa kɛ dangaden ye, kunkolo suli ma fɛn ɲɛ dɛ. O tuma an k'an jija, an ka sabali, an k'an jogo dilan, an ka yafa ɲɔgɔn ma, k'an dusukun ɲa. N'o kɛra, an ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ. A fana ka dugawu kɛ ne ye, ne mago b'a ka dugawu la. Ala bɛ jarabi minnu da n kan, a bɛ dugawu kɛ n fanga ka s'u kɔrɔ. Min yɛrɛ bɛ ne degun n ka den ninnu ka saya la, o ko man diya koyi. Mais a dɔ ye min ye, waliden dɔw de bɛ ne fɛ yen kala la, n nana n den d'i ma i k'a ta, n nana n den d'i ma i k'a lamara, o ɲɔgɔnna minnu bɛ ne fɛ yen dɛ. Ni tɔɔrɔ ye ne ka mɔgɔ sɔrɔ, i b'olu ye kasi min ni kulobɔ min na dɛ, ni ne y'olu filɛ, o bɛ hinɛ dɔɔni jigin dusukun na. N tɛ saya yɛrɛ, anw tɛ saya jate foyi ye diɲɛ na. I yɛrɛ b'o dɔn ni ne ka waju lamɛn o. Han, n tɛ saya jate foyi ye, parce que caman min ne fɔ ni saya turu t'ale ka da la, a bɛ cɛya k'a fɔ. Mais n'i ye a ni ka n den faga, walima n'i y'a ni ka muso faga, walima n'i y'a ni ka n fa faga, k'a ni ka n ba faga, a bɛ tila k'a fɔ k'a ma nɔgɔ koyi. Bon a ka nɔgɔ, parce que an b'a dɔn an bɛ sa, wa an ka baara bɛɛ kun ye saya koyi, wa an jɛnnen don ni tɔɔrɔ ninnu ye saya de kama. O tuma saya kɔfɛ, an b'a dɔn ko dɔ bɛ yen. Voilà, ni maa min tɛ se ka saya kɔni bali, ko dɔ bɛ saya kɔ da o la. Ni min ko i ma ko lahara ko tɛ tiɲɛ a fɔ zon na. A ko mɛ n b'a ɲini fɛ saya min bɛ sen na o bɔ sen na. N'i sera ka saya bali dɔrɔn lahara ko tɛ tiɲɛ. Mɛ n'i ma se ka saya bali kuranɛ min ko ko lahara bɛ yen o de ko ko saya bɛ yen. O tuma ni saya ma se ka bali o b'a ko lahara bɛ yen. An bɛ dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye. K'a ɲini Ala fɛ Ala ka den fara kalandenw kan. Ala k'a fara kalandenw kan. Ala ka limaniya di a baw ma. Ala ka limaniya di a baw ma. Ala ka limaniya di an yɛrɛw ma. Ya Rabbi denmisɛnnin tɔ Ala k'u balo. Ala k'u balo si d'an ma. Ka don an ni juguw cɛ. Ala k'an ka jamana kisi. Ala k'an ka jamana taga. Ala ka hɛrɛ k'aw ye. Ala kan'aw dɛsɛ. A y'an ɲɛji cɛ Ala k'aw ɲɛji cɛ. A y'an bonya Ala k'aw bonya. A y'an kɔlɔsi Ala k'aw kɔlɔsi. A ye a tɛgɛ don an kɔrɔ Ala k'a tɛgɛ don aw kɔrɔ. Ala kan'aw dɛsɛ. N'a bɔra ka min daminɛ Ala k'o ɲɛ aw bolo. Ala kira ba bonya kama. Karamɔgɔ Hayidara yɛrɛ kama. Sali ala rasul.